Foleni waliɲumandɔn an b'a kɛ ka di bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka hakɛto ɲini k'o kɛ maliden cɛman ni musoman a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛɲɛ ni waati tɛmɛnlenw ye minnu kɔnɔna la an ma se ka kɛnɛw sɔrɔ yaasa ka se ka gafe kunnafoni wa k'ale baaraw olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ nka a donna ni darula dɔ de ye an yɛrɛ fɛnɛ kan bamananw b'a fɔ ko balile o bɛ ko sudalen sa an bɛ ala fo bi ka ala barikada ayiwa a ko ninnu a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun cɛra nka o t'a bali k'anw ka hakɛto ɲini k'o kɛ aw kelen-kelenna fɛ minnu ni anw ka waatiw sera a bɛ ayiwa aw wakiliw kɛ anw ka jabaraniso ye min b'a to kunnafoni aw bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na ayiwa k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hakɛto fɔlɔ ani a kumaba an b'a ta k'a di min ye Jariyetu Manda Watara madame Kuruma k'a fo ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo terre des hommes baɲumankɛ tɔn fɛn fɛn ani baɲumankɛ a maa fɛn fɛn bɛ an ka jamana in kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye juin kalo tile 2 san 2023 ani 23 bi ye lahɔrɔma don don ayiwa duwawu don don an bɛ duwawu kɛ yarabi ala ka an ka jamana ka lakana ala ka ayiwa labanko ɲuman sababu ɲuman ka di an bɛɛ lajɛlen ma miliyɔn caman ala k'o di an ma yanni an garisigɛw olu yɛrɛ kɔni ka fɔni ka b'o la min bɛ tali kɛ Mamadu Nfa Senpara an kɔni an tɛ ɲinɛ sɛgɛnbali ɲinɛbali ye ale yɛrɛ fɛnɛ ye badabada Mamadu Nfa Senpara an b'a fo ka waleɲuman dɔn n'i y'ale fo diyagoya don n kan min ye sarangosi saran a musow la saran ani cɛw la saran ka fo ka waleɲuman dɔn ayiwa ka bɔ saran na Kalilu Senpara Universel Media tulu la sangalamaci tulu la sanbalaɲɔ o de ye Super GT k'a k'i ka moteur kɔnɔ i kana kɔrɔfɔ mansi na Super GT n'i y'a lajɛ siɲɛ kelen siga foyi t'a la i bɛ filanan kɔni k'a la n b'aw wele a ka Super GT k'a sɛgɛsɛgɛ min b'a to nkalon a b'a bɔ ne yɛrɛ kɔni da ani fɛn wɛrɛ o de bɛɛ bɛ sɔrɔ Universel Media kɔnɔ min ye kuranminɛnw fo ka taa se pɔnpu ni batiriminɛnw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma n'an ye foli kɛ Universel Media kɔnɔ mɛriw olu yɛrɛ kɔni na farabiriki an b'a fɔ i b'a ye k'a fɔ ji kɔni tɛ fɛn k'a la wa tile yɛrɛ kɔni o t'a yele an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka a ka baarakɛtaw ani a ka baarakɛlenw k'a fɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na Umaru Togo commune 1 a mairie do musoba minnu fana bɛ an ka jaw lajɛ ni u bɛ impôt kɔnɔ no commune 1 na madame Ba Fanta Sise k'a fɔ ani madame Sidibe Fatumata Bagaga an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ne fo ni waati in na ka kanuba ni filɛba ka bɛɛ lajɛlen fo Siri a tɔgɔ Adama an bɛ taa min ye ayiwa sugu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali siga foyi t'a la bamananw b'a fɔ u ka dali na waati bɛɛ ayiwa taa ni ka segin bana a tɛ jɔ ni a kelen kelen si to ayiwa nin ye anw ye an da kan o kan bi n'o ye ka se ka maaw k'olu k'u ma
fɔni ayiwa bari kuma sirilen bɛ o de b'a to anw bɛ doni ayiwa gafew olu ye yan nɔ yasa kuma siriw olu yɛrɛ kɔni o bɛ se ka da ɲɛnamaya cogoya min na bi gafe fɔlɔ min b'an bolo kɔrɔ o de ye soir de Bamako ye min y'an ka todunkan na o de ye Bamako wula ye Bamako wula a kɛlen bɛ ka i sɔnni sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kokala Mayiga waati tɛmɛnenw na kumakan dɔ na an y'a mɛn min bɛ tali kɛ an sigiɲɔgɔn jamana ni o ye Niger ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛma ale ye kuma fɔ kuma min ni a ma tɛmɛ an ka premier ministre ale yɛrɛ kɔni gɔnɔ fɛ i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kokala Mayiga ka bɛn ni mɛkalo tile 31 san 2023 i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sugɛli a ko min ye Mohamed Bazoum ye kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni di so dɔ kɔni bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Jeune Afrique an k'a fɔ ni o ye nanzaraw olu bolokɔrɔminɛ yɛrɛ kɔni dɔ ye o ni olu ka kunnafonidila dɔ ye sigila baro kɛ o sigila baro yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Mohamed Bazoum a da ye min ye falakɔnɔ bin o yɛrɛ kɔni tigɛ a ko bi an bɛ waati min na Niger jamana ɲɛma a ye hakilinajigin yɛrɛ kɔni kɛ ko min ye cɛncɛnkan jamanaw ye o finitigilakaw ko olu yɛrɛ kɔni fanga u jɔyɔrɔ an'u ka se k'a ka dɔgɔn ka kɛ n'i y'a kɛɲɛ n'o ye banbaci jɛkulu ninnu olu yɛrɛ kɔni na a b'a fɛ ka kuma min fɔ o de ye ka yira k'a fɔ banbaci jɛkulu ninnu se min b'u ye fanga min b'u la u ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni kolo donnen min yɛrɛ kɔni don ko o tɛ cɛncɛnkan jamana finitigilakaw yɛrɛ kɔni na dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kokala Mayiga a ko an bɛ waati min na nin kuma nasuguya n'i ye a fɔ a bɛ e kɛra maa ye maa min ye ko la tiɲɛna ani kojugu la takuruna donba a ko nin waati yɛrɛ kɔni na ni nin ye ka se ka baara kɛ ni an ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni hakili ye min b'a yir'u k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ye maani ye banbaci jɛkulu olu yɛrɛ kɔni olu ɲɛkɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kokala Mayiga a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ nin wale min yɛrɛ kɔni kelen filɛ min bɛ tali kɛ Niger jamana ɲɛmaa fɛ a ko a bɛ se ka kɛ a kan bɛ diɲɛ finitigilaka yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen de kɔni ma nka anw t'a fɔ diɲɛ kɔnɔ k'a kan bɛ anw ka finitigilakaw ma hali n'o y'a sɔrɔ anw ye cɛncɛnkan jamana yɛrɛ kɔni dɔn a ko anw dalen bɛ an ka finitigilakaw la misali suruma o kɔni o ye jumɛn ye bi a ko min ye jatigɛ wale ani wale wɔrɔw ka se ka anw de bi ka finitigilakaw olu bɛ k'o siri bi an bɛ waati min na banbacilakaw la olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ sababu ye u bɛ ka taa bin maaw kan maa minnu n'u muru t'u bolo min fo ka taa se marifa yɛrɛ kɔni ma ka taa bin olu kan k'u ka dimiw ka se ka o bɔ olu yɛrɛ kɔni na a ko i b'a ye k'a fɔ tarikiw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaci wale yɛrɛ hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko min bɛ tali kɛ banbaciw la i n'a fɔ Bazoum b'a fɔ cogoya min na ale ka ye kuma la ko banbaciw olu jɔyɔrɔ n'u fanga ko kɔni ka bon ka tɛmɛ u ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni kan a ko o bɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ ye nka u kɔni o tɛ anw yɛrɛ kɔni fɛ yen dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kokala Mayiga a ka nin laseli in yɛrɛ kɔnɔna la a ko bi an bɛ waati min na jɛkulu min yɛrɛ kɔni nana ka se ka ɲininkali kɛ walima teleso min ye ɲininkali yɛrɛ kɔni kɛ Bazoum yɛrɛ kɔni na olu ka laɲini yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka finitigilaka minnu olu bɛ jamana min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o o ye Niger yɛrɛ kɔni ye ka se ka yira olu ka finitigilakaw la a jɔyɔrɔ n'a fangaw olu ka dɔgɔ min b'a to wele ale ni weleweleda o bɛ se ka kɛ cogoya min na nanzara finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma laɲini de ye ka se ka jamanadenw ko olu tigɛ u ka finitigilakaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛnkan jamana minnu bɛ yen ni olu ka finitigilakaw bɛ ka se ka cɛncɛnkan jamanadenw k'u tigɛ u ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni na a ko gansan yɛrɛ kɔni tɛ i b'a ye k'a fɔ nin kunnafoni ɲinina in u taara ka taa se Bazoum yɛrɛ kɔni ma ka ɲininkali ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ka k'a la cogoya min na a ko dɔgɔtɔrɔ Sugɛli ko olu yɛrɛ kɔni b'a kalama fɛn belebeleba o de kɔni dogolen bɛ nin ɲininkali o yɛrɛ kɔni o kumakan in ni a ɲininkali yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ko jamana o jamana ani a denw ni olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka o yɛrɛ kɔni
o yɛrɛ kɔni ta ayiwa jamana o jamana ni olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka da u yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ ka da u ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ tigɛna kelen kana don olu ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o jamana ni e ma sɔn o ma i b'a ye k'a fɔ kɛlɛ diɲɛ don o don a kɔni a bɛ tiɲɛ e de bolo a ko bi ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni ni a tiɲɛna an bolo o b'a to an bɛ danaya minnu dalen bɛ an yɛrɛ kan an ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni kan o danaya o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni o bɛɛ tilanna ayiwa a kun de ye yaasa ka anw ka finitigilakaw k'u jɔ u yɛrɛ la ka anw fɛnɛ bila anw bɛ se ka jɔ an ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni na cogoya min na a ko nin ɲininkali ninnu a hakilina bɛ tali kɛ o dɔrɔn de la an ka jira an ka finitigilakaw la walima a ka kuma ninnu ka yira an ka finitigilakaw la ko fanga t'u la ayiwa ka se ka jamanadenw ka olu yɛrɛ kɔni hakili wasi k'o ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma min b'a to olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ danaya ta ka b'u ka jamanadenw u ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni kan nka kuma in a ma dan anw ka jamana yɛrɛ kɔni dɔrɔn kɔnɔ min ye burukina minisiri min ka baara bɛnnen bɛ ayiwa kunnafonidi yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o kɔni ye a ɲɛyɔrɔ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bazum ale yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni na a ko anw b'an ka yɛrɛmahɔrɔnya anw bɛ an ka jamana lakanali anw b'o dɔrɔn de kɔ bi ayiwa bari a y'i da don a la k'a fɔ olu ka jɛkulu min bɛ ko vdp ni a bɛ fɔ ayiwa jamanaden nana masumalen minnu sɔnna k'u yɛrɛ bila jamana ka bolo kan min b'a to lakana bɛ se ka sabati cogoya min na a ko olu yɛrɛ kɔni tali ka bila min ye kɛlɛdagaw yɛrɛ kɔni na ayiwa k'o kɛra filijuguba de burukina jamana yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa nka burukina olu ka minisiri ko olu m'a ye bazum kɔni ka yecogo la olu ka hakilina ye jumɛn de o de ye ka se ka u ka jamana lakana a basigi ayiwa a bɛɛ lajɛlen a ka bɔ olu yɛrɛ kɔni na o de kɛra sababu ye olu ka finitigilakaw fo ka taa se min ye jɛkulu wɛrɛ ma n'a bɛ fɔ minnu ma ko vdp ni a bɛɛ lajɛlen kɔni ye burukinadenw ye olu ye cɛsiri ni wulikajɔ baaraw de kɔni kɛ min b'a to lakana yɛrɛ kɔni o bɛ se ka sabati cogoya min na a ko nin baara in yɛrɛ kɔni filɛ nin tɛ basi min ye a siɲɛ fɔlɔ la san 2021 i b'a ye k'a fɔ a ye nin tegoromali kuma kelen ka se ka ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin n'o ye mali yɛrɛ kɔni ma ayiwa o bɛɛ lajɛlen de kɔni kɔfɛ ayiwa a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka hakili wasi ka se k'a bila o jamana finitigilaka n'a denw yɛrɛ kɔni na minnu ni olu tɛ dɔwɛrɛ ɲinina fiyewu fo u ka yɛrɛmahɔrɔnya a ko bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nin bɔli a tɛna kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin anw ma a tɛna kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw ma bazum a bɛ ka kuma min fɔ ani a yɛrɛ don wa ani a yɛrɛ kɔni ka finitigilakaw olu yɛrɛ de kɔni don an bɛ waati min na ko nin tɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye fiyewu malidenw olu yɛrɛ kɔni bɛ wuli ayiwa ka se ka min ye kuma fɔ kuma min n'a tɛ bɛn nka i b'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɔni kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye bamakɔ kɔnɔna la nɔ maa caman wulila k'i dasago ka se ka o fɔ min ye bazum ale yɛrɛ kɔni de ma ayiwa maa caman yɛrɛ kɔni fana ye a yira k'a fɔ a bɛ ka laseli min yɛrɛ kɔni kɛ nin ye laseli labɛnnen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bazum ale ni a marabagaw jugu olu yɛrɛ kɔni fɛ nka dɔgɔtɔrɔsogɛli kokala mayiga i b'a ye a ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ foyi la mali finitigilakaw ye seba min sɔrɔ mura ayiwa u b'a fɛ ka min ye ka se ka o ko ko o de yɛlɛma k'o kɛ ko wɛrɛ ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni ni a denw yɛrɛ kɔni bolo nin waati in na ayiwa a ko maa si den kelen tɛna anw bila anw ka siga an yɛrɛ la wa anw ka siga an ka finitigilakaw la mun dogolen bɛ nin ko kɔfɛ u b'a dɔn wa anw yɛrɛ kɔni b'a dɔn nka u ka kuma in tɛna a to fiyewu ayiwa anw ka siga an ka finitigilakaw la dɔgɔtɔrɔ suguyali kokala mayiga a ye a kuma kɛ n'a ka kuma kuncɛ a y'a yira k'a fɔ min ye an ka jalatigi ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kɔni dɔ ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ ameriki jamana yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka sɛbɛn k'a bɛɛ lajɛlen tigɛli wɛrɛ kɔni na ayiwa k'u ka ladɔnnali kɛ kelen kun b'a la ko o yɛrɛ kɔni kun tɛ hali ni kɛlɛdaga in o yɛrɛ kɔni na ayiwa ko nka k'a bɛ yɔrɔ min na o de ye CNT n'o ye wasabulon ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye a ye nin kuma in k'a perepere latigɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu cogoya min na fasiri sɛbɛnna Umaru Nkoyi b'a fɛ n ye mun sɛbɛn ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la n'an bɔra Soir de Bamako la halisa an bɛ to basigi ale ni bɛn hukumu kɔnɔna la o de b'an tɛgɛ se Triomphe du Mali ma Triomphe du Mali ayiwa olu ka bataki walima u ka gafe yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye bi an bɛ waati min na ayiwa maramafɛn 331 i b'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa baarakɛyɔrɔ min bɛ walima cakɛda min bɛ min n'a sigilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka ayiwa marifajugu walima marifamisɛnninw ayiwa fo ka taa se maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ hakili ɲagami walima hakili yɛlɛmafɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta fɛ baarakɛyɔrɔ min sigilen bɛ nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ
kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kama ni a ɲɛmaaba ye Sori Ibrahima Tunkara ale ni a ka kɛlɛkɛcɛw u ye cɛsiri ni wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛ min kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ marifa minnu ni o bɛ sɔrɔ jamanaden nanamasumalenw bolo fo ka t'i jɔ 330 ani kelen ɲɔgɔnna si la ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ i b'a ye a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ sigida filanan commune de ale maire ka nɔrabila yɛrɛ kɔni na a kɔni ye a ka nisɔndiya ka se ka o yira ale yɛrɛ kɔni yira kɛnɛ min kan kɛnɛ in a diyara ale yɛrɛ kɔni ye fo ka a dan yɛrɛ kɔni tɛmɛ a ye lasili fɛnɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye tɛgɛ ka jɔ olu commune de la ka se ka ye nin kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan a ko o diyara ye a ko a ka kuma ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ka kuma yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO ale ni PNUD Union européenne ani secrétaire permanent de la lutte contre les armes légères n'o o ye secrétaire n'o ye nɔrabila ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la walima lasigiden min ni ale ka baara bɛnnen bɛ marifamisɛnninw ani marifamisɛnninw fo ka taa se min ye fɛn wɛrɛ kɔni ma ni o ye colonel Adama Jara ale kɔni ye hakilinajigin kɛ san 2019 la ko Mali kɔni ye i tɛgɛ nɔ bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara min ni a bɛ tali kɛ san 5 baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye ka se ka wulikajɔ ni cɛsiri yɛrɛ kɔni kɛ min b'a to marifamisɛnninw ni marifajugunin minnu bɛ an yɛrɛ kɔni cɛla ka se ka tɛgɛ da olu yɛrɛ kɔni kan minnu ni o bɛ sɔrɔ jamanaden nanamasumalenw olu yɛrɛ kɔni bolo nka a ka kuma la halisa a ko baaratɔw ani baarabaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bolo dalen yɛrɛ kɔni don min bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye marifa minnu ni olu sɔrɔ la maaw bolo sirajugu olu yɛrɛ kɔni fɛ ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ cogoya min na n b'a ye k'a fɔ secrétaire général n'o ye ministère min baara bɛnnen bɛ lakana yɛrɛ kɔni ma ale fɛnɛ ka kuma yɛrɛ kɔni na n'o ye Umaru Sogoba a y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na nin kɛnɛ nin ye baara jamujan baara kuntagalajan min ni a ma daminɛ bi nin ye o kɔni o jaabi yɛrɛ de kɔni ye bari ka d'a kan u ye kunnafonidiw ani ka maaw ladɔnniya ka maaw lafaamuya ani ka damakasiw ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ min b'a to jamanadenw minnu ni marifamisɛnninw b'u bolo ka so kɔnɔ u y'a sɔrɔ sira o sira fɛ ka se ka a di fanga yɛrɛ kɔni ma cogoya min na o de kɛra sababu ye bi an bɛ waati min na u ye fo ka t'i jɔ 331 na marifamisɛnninw ani fɛn wɛrɛw olu yɛrɛ kɔni sera ka sɔrɔ bi an bɛ waati min na a y'i da don a marifamisɛnw a kelen kelen na a ye dɔ fɔ min bɛ tali kɛ munition n'o ye mugu ye ani a bɛ fɔ marifa min ma ko carabine tchèque ni o ye tchèquew mun dilanna olu yɛrɛ kɔni fɛ fusil automatique mun ye nanzara dilanw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye fusil de chasse ni o ye an bɛ taa ni min ye kungow la min ye bagan yaasa ka se ka sogow olu ɲini n'o ye a bɛ fɔ min fɛnɛ ma pistolet artisanaux minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ dilan an yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ a ko nin baara ninnu a bɛ senna wa a bɛna to yɛrɛ kɔni senna min b'a to ni marifa jugumisɛnnin ninnu olu bɛ se ka bɔ an yɛrɛ kɔni cɛ la cogoya min na i b'a ye laseliw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ u taara a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko magasin de stockage u kɛlen bɛ ka ni maramafɛn ninnu ka se ka olu yɛrɛ kɔni bila yɔrɔ min na kɔni maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔnna maa m'u nɛni maa m'u bugɔ wa maa yɛrɛ kɔni m'u diyagoya ka bɛn ni laseli ye ka sɔn ka na u bolo marifa ninnu ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bila u taara ka taa o yɔrɔ kofɔlen ninnu ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛ o ka bɔ a la min bɛ tali kɛ a jenini ani a tiɲɛni u ye a kɛ mugu ye ka sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen kɔni jeni min b'a to tɛgɛ kɔni tɛ se ka d'a kan nin kɔ kan tuguni Mama Panga ale tɛgɛnɛ don an ye min bɔ le triomphe du Mali kɔnɔna la ka bɔ triomphe du Mali la adama teliyala an bɛ don ni indicateur de renouveau ye indicateur de renouveau ale ka bi fasiri o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la casque ko min ni a waati tɛmɛnlen na a tun bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ laseli la ka kɛ ni mɛkalo tile 24 ye tɛgɛnɔbila min n'a kɛra la dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni fɛ a b'a jira k'a fɔ baarakɛda o baarakɛda Mali tɔgɔ la jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la cakɛda fɛn fɛn bɛ yen ko k'a diyagoya a baarakɛden a kelen o kelen kan bɛɛ lajɛlen n'i bɛ don baarakɛyɔrɔ la ni moto de kɔni b'e bolo diyagoya don i kan casque an bɛ waati min na i ka se ka o ɲini ka don i kunna moto sen fila don fo ka taa se moto sen 2 yɛrɛ kɔni sen 3 yɛrɛ kɔni ma ko i bɛ don ni casque de ye sisan an ka cakɛdaw yɛrɛ kɔni na
ako nin baara ninnu kɔni i b'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni a kun cɛra ka bɛn ni laɲini ye laɲini min n'a kɛra minisiriw olu ka laadalasigi yɛrɛ kɔni fɛ min ni a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la desanburu kalo tile 15 san 2021 ayiwa ani uti kalo tile 24 san 2022 min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kasike yɛrɛ kɔni donni ma min b'a to malidenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lakana cogoya min na a ko minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ taamako olu yɛrɛ kɔni baara bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ale kɔni ye maaw bila waati tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na min b'a to kasike ko in a bɛ se ka don malidenw yɛrɛ kɔni kun ma cogoya min na ayiwa o baara ninnu de kɔni kɛra sababu ye kasike olu dɔw dira maaw yɛrɛ kɔni ma fu min b'a to maaw bɛ se ka wele cogoya min na ka taa kɛ kasike yɛrɛ kɔni donni kan nka nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nka i b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni ma se ka mago dilan a yira k'a fɔ kasike ale kɔni bɛ don yaasa ka se ka niw ko olu yɛrɛ kɔni ko o de lakana ayiwa u m'a ɲini ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛna kɛ tɔɔrɔ wɛrɛ ye ka ɲɛsin n'o ye jamanadenw olu yɛrɛ kɔni nin ma cogoya min na a ko bi kasike ni a ye ayiwa jamanaden kelen lakana ale kelen ka lakana o bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ kɔni ka lakana ye hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa a bɛ se ka kɛ jamana ka cakɛda baarakɛla walima a bɛ se ka kɛ jamana ka magotigi dɔ ye ayiwa o donni kelen ma o tigi mana taa a bɛ se ka kɛ tiɲɛniba ye jamana yɛrɛ kɔni ma o kama jamana kɔni ye nin wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛ yaasa min b'a to ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kasike donbaga ye minnu ni olu bɛ sɔrɔ moto sen 2 fo ka taa se moto sen 3 yɛrɛ kɔni ma nka o baara ninnu kɔni ma nɔbɔ an bɛ waati min na dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ayiwa u kɔni ye sariya ta sariya min kɔnɔna la u y'a ɲini min ye cakɛda kelen o kelen n'o o bɛ jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la u k'a jagoya cakɛden a kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan mototigi sen 2 sen 3 n'i bɛ don i ka don ni ka kasike yɛrɛ kɔni ye i bolo a bɛɛ lajɛlen kɔni kun ye min ye waasa maa wɛrɛ minnu kɔni bɛ olu lajɛ olu ka nege u ka nata yaasa kasike olu yɛrɛ kɔni fana bɛ se ka don cogoya min na min b'a to ni caman olu yɛrɛ kɔni bɛ kisi Kajatu Kone ni ale ye kalanden ye ni ayiwa kalimu kalanden don kɛrɛnkɛrɛnnenya la indicateur de niveau la ale tɛgɛ nɔ ye nin k'a fɔ ka indicateur de niveau fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo an yɛrɛ fɛ yan nɔ Yeli Vision na ka bɛɛ fo ka Adama Jalo k'i fo ayiwa ka min ye Sabalikɛ Ture an bɛ foli k'a la halisa ka tila ka dugawu don kɛ a ka musokɔrɔba ye ala ka lara sɔn suma ye ka dasi bila foli fana kɛ an ka furu ye a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen Maki Kane ka fɛnɛ fo Tanti Jeanne buramuso ka fo fo ka taa se ayiwa Mayimuna Tarawele Salifu Tarawele fo ka taa se Siriki Ture Kalilu Ture Umaru Ture Aja Ture donc Ture a bɛɛ Ture an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ayiwa ka Adama Jalo Adama Tarawele Awa Jara Awa Keita a bɛɛ fila bɛ yan nɔ fo kana bɔra ne yɛrɛ kelen na wala ne ye mariki maliyɛn de n fila tɛ sɔrɔ ayiwa ni kɔni tun bɛ dansigi an ka bi gafe kunnafoni na k'aw fo ka waleɲuman dɔn ni ala ma baasi kɛ komi bi ye dɔgɔkun kuncɛdonw ye juma la o kama an bɛ dugawu kɛ tɛnɛn yarabi ala k'o yira na simaya ani kɛnɛya kɔnɔna la min b'a to an bɛ sigi ni kɛnɛ kelen kan ka kunnafoni ko o di ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma wasalam